Prenez le contrôle du direct et revenez jusqu'à 8 heures en arrière. Pub. Araba octobre kalo tile 16 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ dongo don ne ni waati in dala gosira an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bama yɛlɛmaw ye to dunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de balimayalen don an fɛ yan nɔ sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yaasa aw se ka an janna kumakanw lasɔrɔ o maaba dɔ ye Augustin Esubihi ye Lamine Kulibali a b'o jama cɛma Musa Ayidara ale bɛ yen Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ fo ka na se an balimamuso Salimata Wederawogo ma a kɔɲɔmuso kura o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen arajo fan fɛ bi baaraw bɛ kalifalen ne yɛrɛ dɔgɔkɛ la sa Musa Sanogo an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la kɔrɔlen min ye Musa Temine ale ni ne an bɛ an wakiliw don baaraw kɔnɔna la sa an b'a fɔ Musa Temine baasi si t'a la a bɛ Jeliba TV News yɛrɛ ka baara wɛrɛw kɔnɔna la sa bi baaraw kɔnɔna la min ye gafew ye olu bɔra gafew kuma na Nouvelle Horizon a b'an bolo yan nɔ an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kumaw la kibaruya caman b'a kɔnɔ min ye Soir de Bamako ye ale ye bɔli kɛ bi a kuma na ka na kuncɛ ni les échos welewele ni waati ma koro an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la kɛ an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon a da bɛ wulikajɔ dama dama la an ye min sugandi a y'a jira k'a fɔ ko min ye cour d'assises spéciale min ni o sigi bɛ Bamako faba kɔnɔ ka ɲɛsin crime économique ale ni financier ko ma n'o ye musaka kow tagabolo ye sa ko a b'i n'a fɔ olu ye u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ye ka o kuncɛ kunungo koyi ko nin baara in kɔnɔna la sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye CFA wari ale miliyari 50 a n'a kunkanfɛ sa ko o de ɲinina jamana ɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala sira dɔw kɔnɔna la min ye batonier ye sa ko ale ye wulikajɔ fana kɛ ka ɲɛsin min ye majɛ dɔw tagabolo kɔnɔna la da donna wulikajɔ minnu na gafe ka ɲɛfɔli la Nouvelle Horizon ka bi bɔli don u y'a jira sa k'a fɔ ko salle d'audience principale min n'o bɛ cour d'appel kɔnɔna la Bamako faba kɔnɔ yan sa ko o kɛra kɛnɛ min kunungo tarata min ye octobre kalo tile 15 san 2024 ko ni a kɛra kɛnɛ ye sa kɛnɛ min n'o kɛra kɛnɛ datugu kɛnɛ ka ɲɛsin cour d'assises min spéciale min ni o k'u sigin bɛ ka ɲɛsin crime économique ale ni financier ma Mali kɔnɔna la a bɛ waati ni bɔ an yɛrɛ k'u da donna a kumaw kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko baara in bɛɛ lajɛlen ko a kɛra sariya kɔnɔna la sariya tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko min bɛ yen nɔ sa ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan ko ka kɛɲɛ ni min ye bilanko tagabolo kɔnɔna ye sa ko session fɔlɔ min ni o kɛlen filɛ nin ye sa ko ka kɛɲɛ ni ɲɛfɔliw ye ɲɛfɔli minnu ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko procureur général min ni o bɛ cour d'appel kɔnɔna la Bamako faba la n'o ye Amadou Balogo Gindo ye sa ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ ko a y'a jira sa ko ni ko bilanko ko tile 100 okumu kɔnɔna la sa wulikajɔ ninnu ko olu sabatira kiiri tigilamɔgɔw fɛ wulikajɔ jumɛnw k'u ko don sa ko kiiri minnu ni o tun b'u bolo sa ka se ka u da don o waleyaw tagabolow de kɔnɔna la ko o siraw de fɛ ko min ye affaire inscrite min ni olu dira u ma sa ko 51 k'u sera ka ɲɛfɔliw kɛ o tagabolow kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko maa 100 ani maa 81 ko olu de tun jalaki k'u bin bɛ olu kan ka ɲɛsin wulikajɔ dɔw ma ko min ye cas d'atteinte de biens publics n'o o ye ka foroba nafolo ka o daraki i kelen ko o 18 o tun bɛ waleya ninnu kɔnɔna la usage de faux okumu kɔnɔna la sa n'o ti dɔwɛrɛ ye ko ye sɛbɛnni siraw fɛ ka nkalonw sabati ka o fɛsɛfɛsɛ sira wɛrɛw fɛ ko o 30 o tun bɛ a ko kɔnɔna la fo ka na se min ye affaire minnu ko ni olu sigin bɛ cour d'assises yɛrɛ ka tagabolo kɔnɔ ko o 48 tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye procureur général ni o ye Gindo ye ale ka ɲɛfɔli la sa k'a y'a jira k'a fɔ
ko majɛw ni tagabolo minnu ni olu yera a ko kɔnɔna la sa ko condamnation minnu ni olu kɛra réclusion o tagabolo kɔnɔ ko o 11 min ye nouvelle horizon u daba la u y'a yira sa k'a fɔ ko wuli kajɔ tagabolo kɔnɔna la sa ko ɲɛfɔli caman kɛra a ko kɔnɔna la an da tɛna se min bɛɛ lajɛlen ma wagati cogoya kɔnɔ ko bari min bɛ yen nɔ sa ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan k'u y'a yira k'a fɔ ko dysfonctionnement dɔw bɛ yen nɔ o tɛ dɔw wɛrɛw ye koyi majɛ ni majɛ dɔw sariya yɛrɛ tagabolo kɔnɔ ko olu taara ye baaraw kɔnɔna la min ye bâtonnier ye sa ko ale ye laseli kɛ o waleyaw kɔnɔna la sa ko a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko min ye gafe dɔw ye tɛgɛ ma se ka da o gafew kan cogo si la yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka sabati cogoya minnu na kiiri ko o tagabolow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ye cogo min ko procureur général ale fana ye ɲɛfɔliw kɛ nin ko kɔnɔna la ministère de la justice u ka kɔlɔsili kɔnɔna la k'u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ caman bɛ a ko kɔnɔna la wulikajɔ minnu don nataw kɔnɔ sa ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ yaasa o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na ko laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye nouvelle horizon ka fɔli la sa kiiri bunakun kan don nataw kɔnɔ mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na sa baaraw bɛ se ka kɛ cogoya minnu na k'a sɔrɔ majɛ caman olu ma ye a la hali ni k'a sɔrɔ majɛ dama dama ko olu yera nin waleya ninnu kɔnɔna la min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan sa ko o ye session fɔlɔ min n'o kɛra cour d'assises spéciale fɛ crime économique et financier o hukumu kɔnɔna la sa ko o daw olu bɛɛ lajɛlen suara i n'a fɔ nouvelle horizon daba la cogoya min na Awa Suwaidu Tarawele ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ ji ka tiɲɛli la n'a bɛ wele ko inondation mali yɛrɛ kɔnɔna la ko inondation min ni olu kɛra mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na nin wagati in na a ma dogo maa si la o hukumu kɔnɔna de la sa Awa Suwaidu Tarawele ale ka fasiri tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen Alpha So ale de ye fasiri in kɛ nouvelle horizon kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye union européenne sa ko olu y'u tɛgɛ don u jufa la hinɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sa ko min ye CFA wari ale miliyɔn 98 n'o ye 98 millions de francs CFA ko u y'o ta ko ka di min ye maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ jiko tagabolo kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka don olu jikɔrɔkɔrɔ cogo min ye nouvelle horizon a b'a kɔnɔ a ka bi bɔli Alpha So ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye union européenne olu ka wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la sa ko u ye majɛ minnu jateminɛ wa ni tɔɔrɔ minnu ni u y'o jateminɛ ji ka tagabolo kɔnɔna la Mali la sa ni a kɛra sababu ye sa a ma dogo maa si la ka na gɛlɛya caman k'o lase maaw ma ko o waleya de kɔnɔna la sa ko min ye union européenne sa ko u y'u tɛgɛ don u jufa la nin wagati kɔnɔna la sa min ye CFA wari ko ale miliyɔn 98 ka o ta ka di min ye gɛlɛya sera maa minnu ma sa ko yaasa a bɛ se ka don olu jigi kɔrɔ gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira sa k'a fɔ k'u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye protection civile maaw ko olu ka wulikajɔw bɛ a ko kɔnɔna la min ye commission européenne min ni olu bɛ nin waleyaw bɛɛ lajɛlen sinsinna Mali kɔnɔna la sa ko a seereya tigɛra olu fɛ fo ka na se ko min ye Bruxelles mara ka na se union européenne yɛrɛ ka jɛkulu caman ma k'u y'a yira sa k'a fɔ ko commission belebeleba min ni o sigin bɛ u bolo u ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko a bɛ taa musaka a bɛ t'i jɔ 8 millions ni o ye miliyɔn 8 a n'a kunkanfɛ euro wari o tagabolo kɔnɔ ko o musaka minnu ni u ye olu bɔ ko a bɛna don sira caman fɛ i n'a fɔ Croix Rouge ale ka tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i n'a fɔ min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka baara wɛrɛw kɔnɔna la sa laɲini bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko min ye gɛlɛya minnu ni maaw y'o sɔrɔ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali fantan ani 4 ka ɲɛsin ji ka walakatali ma ne bɛ wele ko inondation sa yaasa u bɛ se ka dɛmɛ ka o ta ka ɲɛsin maaw ma ni sirabolow fɛ ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen hali dun ka fa o sabatili ko tagabolow kɔnɔna la kɛ ko maaw ka dun balow ko olu caman fana tiɲɛna o bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan sa min ye union européenne ye k'u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka to sigilen ten u donna maaw jigi kɔrɔ nin waati kɔnɔ sa ka nin musaka ninnu ka a bɔ yaasa a bɛ se ka don maaw kɔrɔ cogoya minnu na sa sira caman fɛ o hakilina kelen in na ko u y'a yira sa k'a fɔ don nataw kɔnɔ u bɛna wulikajɔ ka o barika bonya kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali worodugu yan fan fɛ yaasa faamuyaliw olu bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ cogoya minnu na fasiri a bɛ nouvelle horizon kɔnɔ Alpha So ale ka fasiri don aw bonya b'a la.
An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ. Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wuli ka jɔ dama dama la an ye mun sugandi aw ye koyi. A y'a yira sa a ka dakuruɲɛ dɔ bɛ yen nɔ ko min ye parti politiques ka ɲɛmaaw caman ye ani parti politique caman ko a bɛ n'a fɔ ko olu ye min ye ministre min ni ale bɛ administration territoriale kunna o ka wele ko ka o furan n'u tɛgɛ kɔ ye koyi. Ko o siraw sɔrɔla cogo di min ye Nouvelle Soir de Bamako ale ka bi bɔli la a b'a kɔnɔ. Maimuna Dunbiya a ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye politique ɲɛmaa minnu ni olu minɛna waati kɔnɔ sa ko ni o tun bɛ talikɛla maa 11 na olu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la ko min ye parti politiques ye sa bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ ko u y'a yira k'a fɔ ko ministre ye wulikajɔ min sabati ni o ye ka u wele kumasen dɔ kɔnɔna la sa ko olu tɛna ye a kɛnɛ kan bi u tɛna ye a kɛnɛ kan sini don tɛmɛnlenw na u k'u ye a kumaw fɔ i n'a fɔ Soir de Bamako da b'a la cogoya min na u y'a yira k'a fɔ k'a bɛna fɔ ko kuma fɔlenw ko o kɛra waleya a sabatira kunungo koyi ko wulikajɔ jumɛn ko don ko min ye jamana ɲɛmaaw ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ministre min n'ale bɛ administration territoriale kunna sa ko ale ka wele de kun don n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye ko a ye wele bila ka ɲɛsin min ye parti politiques ma jɛkulu dɔ tagabolo kɔnɔna la sira dɔw fɛ sa ni o tɛ dɔwɛrɛ ko appropriation programme national d'éducation aux valeurs ni o ye PNV o baaraw de hukumu kɔnɔ sa k'a yira k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ cogo si la ni politique maaw ni olu ma ye a siraw fɛ o wulikajɔ ni o wele min ni o bila la sa ko balale belebeleba nana ye a kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko parti politique belebeleba minnu kɔni ni olu tun bɛ kɔnɔlen a kɛnɛ kan ko olu ma ye bi u ma ye sini u y'a furan n'u tɛgɛkɔ ye k'u y'a yira u ka yebaliya hukumu kɔnɔ ko wulikajɔ min ni o bɛ sabatilen min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ an bɛ don min na i ko bi o tɛ olu yamaruya cogo si la parti politique ɲɛmaa ninnu olu ka partiw ko u ka ye tabali kan tabali min ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ fanga ɲɛmaaw olu ko fɔ k'u y'a yira k'a fɔ ko min ye ka se ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka vulgariser n'o ye k'a carin ko PNV o ka cari ni hukumu kɔnɔna de kun don min ye jamana ɲɛmaaw ye ko u ye u wele o siraw fɛ ko programme national d'éducation min aux valeurs min ni o kuma bɛ fɔla su fara tile kan k'o tɛ sabati cogo si la min ye jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita camancɛ fanga hukumu kɔnɔ hali ni k'a sɔrɔ ko ale ka yeta don a ka stratégies bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko o tɛ se ka sabati cogo si la min ye ɲɛmaaw ni majɛ dɔw bɛ yen nɔ sa ka ɲɛsin o ɲɛmaa kelen ninnu ma o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye parti politiques ye ni u fara bɛ ɲɔgɔn kan sa tagabolo kɔnɔ ni maa yɛrɛ bɛ se k'u jateminɛ i n'a fɔ fanga sinamatɔnw ko opposition tagabolo kɔnɔna la sa ka ɲɛsin wulikajɔ minnu ni olu kɛra u da sera a ma ko min ye assise nationale de refondation o tagabolo kɔnɔna ye ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma fo an bɛ don min na i ko bi sa tagabolo ni tagabolo minnu ni olu bɛ ka ko fɔ ko o majɛ minnu ni olu bɛ yen nɔ ni fɛɛrɛ ma ɲini olu la cogo si la sa ko olu tɛ se ka sigi cogo si la min ye parti politique ninnu u ka ɲɛmaaw ka ɲɛfɔli la u ni min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw o hukumu kɔnɔ ko ni min ye ministre min n'ale bɛ administration territoriale kunna ni o ye Ablaye Mayiga ye o ye wele min ni a y'u bila u ma ka taa ɲɛsin min ye PNV o lajɛli ma ko olu tɛ se ka ye a kɛnɛ kan bi u tɛ ye a kɛnɛ kan sini don tɛmɛnlenw kɔnɔ u y'u da lase a ma maa caman tun y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna ye a kɛnɛ kan ko bari kunungo ko a kɛra balinako belebeleba ye sa k'a sababuya kɛ ko u ka sigilanw o lankolon tora i n'a fɔ fasiri ale bɛ k'a yira cogoya min na Maimuna Dunbiya a ka fasiri don Soir de Bamako kɔnɔ bi bɔli. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a t'an bɛ fo Ansongo mara kɔnɔ nin waati in na koyi a y'a yira k'a fɔ ko maajuguw ye wulikajɔ dɔ sabati min ye Ansongo mara kɔnɔna ye koyi ko a kɛra sababu ye sa u ka sigida min n'a bɛ wele ko Sena Île ko o baaraw de kɔnɔna la sa ko min ye maajuguw ye ko u ka nin wulikajɔ ko a kɛra sababu ye sa min ye ka taa ni maaw ka baganw ye yɔrɔ la ko yɔrɔ minnu ni a ma lakodɔn hali maa dɔw bɛ yen nɔ sa k'u ye olu daraki koyi fasiri kɛba o ye Laya Jara ye Laya Jara y'a yira sa k'a fɔ ko Gawo mara kɔnɔna la sa ko tɔɔrɔ belebeleba ko o bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi ka kɛɲɛ ni lakanabaliya o min bɛ jamana fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana worodugu yan fan fɛ ko waleyaw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa ko min ye tɛnɛn tɛmɛlen octobre kalo tile 14 san 2024
ko nin ka kɛɲɛ ni min ye maa minnu ni olu ye kunnafoni sɔrɔ k'a d'u ma ko olu ka ɲɛfɔli la sa k'u y'a yira k'a fɔ ko sigida min ni o yɛrɛ n'a bɛ wele ko Seyina ko ni a sigilen don min ye kilomɛtiri 7 ani Ansongo mara ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye banbagancimaw ye sa ko olu ye wulikajɔ sabati yen nɔ sa ka taa maaw ka baganw ka o bɛɛ lajɛlen daraki u la ka tila ka u kɔ don ni o baganw ye maa dama dama bɛ yen sa ko u yɛrɛ ye gɛlɛya ta ka olu sɛgɛrɛ ko i n'a fɔ nanzarakan na a bɛ fɔ cogoya min na ko agression physique ko o wulikajɔ min ni o kɛra Laya Jara ka ɲɛfɔli la sa k'a kɛra sababu ye sa min ye majɛ caman ye maaw ko jateminɛ ka ɲɛsin min ye an ka finitigiw olu ka wulikajɔ ma ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la faamaw ye ko maa caman y'a yɛrɛ ɲininka yɛrɛ sigida kɔnɔna la yen nɔ sa ko faama maaw olu bɛ yɔrɔ jumɛn ko k'a sababuya kɛ min ye maajuguw ye u ka nin bali ka po in wagati kɔnɔna la sa ko min ye faama maaw ye ko u ma ye fan si fɛ o wulikajɔ okumu kɔnɔna de la sa k'u y'a yira gafe ka ɲɛfɔli la ko min ye Gawo mara ye dɔgɔkun tɛmɛlen ko nin ɲɔgɔn waleya kelen ko o kɛra yen nɔ ko hali ni k'a sɔrɔ waleya tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko alamisa don sa ko Mali finitigiw k'u sera ka bagantigi ninnu ka u daraki ka bagan ninnu bɔsi u la bari laban min ko ni o kɛlen filɛ nin sa ko min ye commandant de secteur 1 min ni o bɛ opération Mali ko o kɔnɔna la ko o ye kalen ka di a okumu kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔ sa u bɛ maa ninnu fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan yaasa k'u daraki min ye maaw ka baganw olu ka segin bari an bɛ don min na i ko bi gafe ka ɲɛfɔli la sa ko lakanaba min ni an b'o ɲinina min ye sécurité okumu kɔnɔna ye sa ko an kana ɲina cogo si la k'a ye k'a fɔ ko sécurité ko o tɛ yen nɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɔlɔ ko o de kama min ye maajuguw ye waati ni waati u bɛ poyi ka u ka baaraw ka olu sabati fasiri min ye Laya Jara ale ka fasiri don a bɛ Soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bi to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a tan bɛ Kuluba jamanakuntigi ale dagayɔrɔ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko colonel Asimi Goyita camancɛ fanga ɲɛma ko an bɛ don min na i ko bisa kunungo yɛrɛ koyi ko ale ye min ye lasigiden belebeleba 2 ka olu bisimila Mali ka lasigidenw don ko Laya Jara a ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko min ye colonel Asimi Goyita ye ko camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ko a ye wulikajɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni a ye maa belebeleba 2 ko ka olu bisimila maa jumɛnw ko don ko Cheikh Umaru Kulubali ale min sugandira k'a kɛ Mali ka lasigiden ye Nigeria mara kɔnɔna la ani min ye Mamari Kamara ale min sugandilen kura don ko k'a kɛ Mali ka lasigiden Rwanda mara kɔnɔ ko kuma lasurunya la sa ko min ye Asimi Goyita ye a ye nin maba 2 minnu ni a y'u bisimila a ye baaraw de d'u ma baara minnu ni jamana sigin bɛ k'u kɔnɔ o baaraw la u bɛna taa jamana 2 minnu na ko Asimi Goyita ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko u k'a faamu k'a fɔ diplomasi ye ale tagabolo kɔnɔna la sa ko nin maa 2 ko olu de bɛna taa kɛ nin dugu ninnu na min ye Nigeria dugu ale ni Rwanda dugu kɔnɔna la sa i n'a fɔ Mali jamanakuntigi ka sababuya kɛ nɔrɔbilaw don ko o baaraw okumu kɔnɔna la waati kelen miniti kelen seconde kelen Asimi Goyita ka ɲɛfɔli la majɛ si man ka ye u ka tagabolo kɔnɔna la fasoden ɲumanya tagasiraw kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko maliyɛnden minnu ni o bɛ nin jamana ninnu kɔnɔna la u cikun yɛrɛ belebeleba ye olu ye koyi Asimi Goyita ka ɲɛfɔli la k'u ka taa waleyaw sigi sen kan waleya minnu b'a to o maliyɛnw waati bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya minnu bɛ u sɔrɔ gafekow tagabolo kɔnɔna la ka na se gɛlɛya wɛrɛw ma u ka don o jigikɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ ale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko min ye Mamari Kamara ye ni ale yɛrɛ ye ambassadeur kura in ye sa min ni a sigin bɛ Rwanda ale ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko danaya min ni a dira jamanakuntigi ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ale ni a nɔrɔbila fɛ sa ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ don nataw kɔnɔ u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka baara ninnu sinsin ko jango an bɛ don min na i ko bi AES o okumu kɔnɔna la sa ko wulikajɔw de don wulikajɔ minnu ni a kan ka faamu sira caman fɛ ale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ min ye Mamari Kamara tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa ko ɲɛfɔli caman kɛra maaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛnɛ kan ɲɛfɔli minnu kɔnɔ don nataw kɔnɔ jaabi jumɛnw bɛna bɔ a la o bɛna faamu a ko kɔnɔ min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan o tɛ dɔ wɛrɛ ko min ye Mali ka lasigiden kuraw ko o sɔrɔla Rwanda jamana ale ni Nigeria jamana kɔnɔ fasiri a kɛra min ye Soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don aw bonya b'a la.
An bɛ kunnafoni datugu ni Les Echos welewele kɛ Les Echos welewele u fana ye bɔli kɛ bi u da bɛ wuli ka jɔ damadama la koyi u y'a yira k'a fɔ ko Sebenikɔrɔ mara kɔnɔ sa ko min ye an ka finitigiw ye n'o ye polisiw ye sa ko olu sera ko ka dankari min ye baarakɛyɔrɔ 4 na an b'a fɔ tare ko waleya jumɛn kama don min ye Mori Keyita ale ka fasiri don Les Echos welewele kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye octobre kalo tile 9 san 2024 ko min ye patrouille dɔ ye sa ni o ye an ka finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya polisiw olu ka yala wagati kɔnɔna la sa ko commissariat min n'o bɛ Sebenikɔrɔ ko olu taara bin min ye baarakɛyɔrɔ belebeleba 2 kan ko a wulikajɔ okumu kɔnɔna la sa min ye an ka finitigiw ye ko u sera ka dankari nin maa kofɔlen ninnu na ko commissariat maaw ko u y'a yira ɲɛfɔli kɔnɔna la k'a fɔ ko maa kofɔlen ninnu u tun kofɔra u ye a bɛ waatinin bɔ ko u ye tagaliko 2 yɛrɛ kɛ u kɔ yen koyi ko o baaraw de okumu kɔnɔna la sa u ka nin wulikajɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko min ye commissariat de police min n'o bɛ Sebenikɔrɔ u taara bali maa kofɔlen ninnu na wulikajɔw kɔnɔ wulikajɔ minnu n'o tɛ sariya kofɔ cogo si la ko o baarakɛriw minnu n'u wagati bɛɛ lajɛlen na n'u bɛ bin maaw kan ka u bolofɛnw ka olu daragi u la ko u taar'u sɔrɔ action yɛrɛ 12 fili kɔnɔ koyi o ti dɔwɛrɛ ko wulikajɔ min ni o bɛ ka fɔ nin ye sa ka taa bin maaw kan ko u tun bɛ o bin ka nin sira yɛrɛ dɔ fɛ o wulikajɔ de kɔnɔna la sa min ye Mali finitigiw ye ko olu sera ka dankari u la hali ni ka sɔrɔ ko maa damadama bɛ yen sa a kɛnɛ kan olu joginna ka sababuya kɛ bubaliya ninnu ko a gɛlɛyara kosɛbɛ o baaraw de okumu kɔnɔna la ko u taara wolo kan ka maa 4 wɛrɛ ka olu daragi ko ka sababuya kɛ baara ninnu kɔnɔna la sa a bɛ fɔ mun ma ko braquage à main armée o ti dɔwɛrɛ ko min ye minɛnw ye maramafɛn jugu ko o minɛnw tun bɛ maa jugu ninnu bolo u ka wulikajɔw kɔnɔ u ma sɔn cogo si la ka o di min ye an ka finitigiw ma lafiya kɔnɔna la finitigiw wajibiyara ka u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ cogoya minnu na o gɛlɛyali waleya kɔnɔna la sa ko min ye maa damadama ye olu joginna bari min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se ka gɔri turu ka Mori Keyita ka ɲɛfɔli la sa ka tare fɔ ko min ye an ka finitigiw ye n'o ye polisiw ye ko u sera ka dankari nin maa kofɔliw na polisi jumɛn ko don minnu n'u bɛ commissariat de police min n'o bɛ Sebenikɔrɔ o kɔnɔna la k'an bɛ don min na i ko bi sa maa juguw kɔni u ye dankariw la ka u bɔ maaw senfɛ fasiri Mori Keyita ale ka fasiri don a bɛ Les Echos welewele kɔnɔ a ka bi bɔli an bɛ to Les Echos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a tan bɛ fo Bankasi mara kɔnɔ koyi a y'a yira k'a fɔ an da bɛ gɛlɛya wale min na ni o ye braquage ye sa ko o wulikajɔ fana tagabolo dɔ bɛ yen nɔ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye attaque ye ko o kɛra ka ɲɛsin min ye sigida dɔ ma Bankasi kɔnɔna la yen sigida min n'a bɛ wele ko Barapira o ye dugu ye Bankasi kɔnɔna la yen nɔ sa ko min ye maa juguw ye ko olu ye wulikajɔ sabati yen nɔ gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira sa min ye Les Echos welewele ka bi bɔli ko nin wulikajɔ in kɔnɔna la sa ko maa kelen ko o bɔnɛna a nin na wa min ye maa damadama ye sa ko olu joginna maa minnu ni olu banana Barapira yen nɔ sa ko min ye commune yɛrɛ tagabolo kɔnɔna ye Bankasi kɔnɔ ko u jɔn bɛ ni o maaw ye ko bari an bɛ don min na i ko bi sinsinni bɛ se ka kɛ waleya min kan sa maa juguw kɔni ko dankarila u ka wulikajɔw la wagati min ni o b'an kɔ la sa o okumu kɔnɔ ko fɛɛrɛ caman bɛ yen nɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye ko u b'a ka olu fara ɲɔgɔn kan an bɛ don min na i ko bi jamana worodugu yan fan fɛ gafe ka ɲɛfɔli la yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati ko Barapiri ta tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa min ye Bankasi kɔni kɔnɔna ye an bɛ don min na i ko bi sa ko maaw bɛ ka taga ni ka segin ka o sabati ka sɔrɔ n'a ma kɛ ni gɛlɛya ye ka sababuya kɛ u jigi dan bɛ waleya caman kan fasiri a bɛ Les Echos welewele kɔnɔna la min ye studio tamani olu ye ka fasiri kɛlen don Les Echos welewele kɔnɔ e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi kibaru la de kibaru minnu ni an y'olu sɔrɔ min ye gafew kɔnɔna la an y'o de fɔ laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye Joliba TV News ni Joliba FM na an ye kibaruya minnu sɔrɔ ni gafew bɔra ka ban an bɛ kɛnɛ kɔnɔ gafew bɛ sɛbɛn ni nanzarakan na an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka gafe ninnu ka u bamayɛlɛma o ye todunkan na yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ ladala ne ni n kɔrɔkɛ Musa Temine an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna sa bari baara n'a tagabolo kɔnɔna la bi Musa Temine a ma kɛnɛ lasɔrɔ an b'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ a ye to sɔgɔlen Joliba TV News la a ye to sɔgɔlen Joliba FM na kibaruya gɛrɛgɛrɛ kibaruya sanunen kibaruya fɛsɛfɛsɛlen a bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe o ye yan ye an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔ wasalam